Neftifi Jabarani filɛbaw ani yantuma a y'aw bisimila aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan ni o ye entretien avec an bɛ maaw bisimila maaw minnu bɛ fɛn dɔ jamana ko la walasa an ka jamana gɛlɛyaw bɛ se ka wuli ka bɔ cogoya min na ani jamana ka yiriwa hakilina falen bɛ kɛ o kan bi maa min b'an bolo kɔrɔ o ye Isa Kawujim ye Isa Kawujim i ni yantuma n b'a yɛrɛ ni ce Isa Kawujim i ye SEMASI coordinateur général ye o ye tɔn ye tɔn min sigira walasa ka Imam Mamu Diko ka hakilinaw yakubaya an ka jamana kɔnɔna na an bɛ kuma di ma i ka fila fɔ an filɛbaw ye janni an ka ɲininkali tɛngu i la. Ayiwa an b'aw yɛrɛ fo aw ka nin hakilila la jamana ko de don an bɛ Ala deli Ala ka jamana basigi Ala ka jamana lafiya ka dugawu kɛ an ka jamana kuntigi kɔrɔ n'o ye président Amadu Tumani Ture ka Ala deli Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa ma ani silamɛ furu bɛɛ lajɛlen. Voilà o tɛmɛnen kɔ an bɛna ɲininkali fɔlɔ min tɛngu la o tɛ dɔwɛrɛ ye i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama bɛɛ sigilen bɛ ka min kɔnɔ ni o ye CNT jɛkulu min bɛna sigi ka wasabulon kɔni jɔyɔrɔ fa cɛmancɛ fanga kɔnɔna na o kan ka sigi ni tile damadɔ in kɔnɔna na bɛɛ sigilen bɛ ka min kɔnɔ ni o ye décret ye ale bɔra ka bin ni o y'a tilancogo ye a diyara maliden caman ye nka an ɲɛ b'a la k'a fɔ politikima damadɔ kɔni bɛ yen olu wulila ka kumaw caya a ma bɛn u ma dɔw yɛrɛ taara jira k'a fɔ k'u bɛna cɛmancɛ fanga yɛrɛ ta otage la e hakilina ye mun ye u ka nin waleya kan an bɛ waati min na sisan bɛɛ lajɛlen bɛ jamana bɛ lahala min na dogolen tɛ maa si la yala nin ye jɔyɔrɔ ɲini waati ye wa. yanni n ka ɲininkali jaabi n'a tɛ k'aw ma baasi ye n bɛ segin kɔfɛ dɔɔni ni tubabu ko faire un historique a tɛ janya kuma ɲɛbila la wulikajɔ de kɛra o wulikajɔ an yɛrɛ sen b'a la an b'a jigin jamanadenw bɛ se k'o seere an ye jɔyɔrɔ min k'a la ka fɔ président kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta n'a ka fanga k'u dɛsɛra u tɛ se u ka fanga bila o wulikajɔ kɛra jamanadenw bɔra n'o danaya de ye o de y'a to jamanadenw bɔra o ma bɔ ko parti politique dɔ kana fanga ta o ma bɔ ko syndicat dɔ ka revendication ka ɲɛnabɔ u bɔra de ko IBK tɛ se k'a ka fanga bila o gafe bolonɔ 3 min b'o la ne bolonɔ b'a la nka ka se ka ko in kun cɛ Ala ta kɔfɛ CNSP olu de nana le 18 août ka taa IBK ka wajibiya ka fɔ jamanadenw ko u t'a fɛ o kuma ka fanga bila a y'o fanga bila min kɛ ka assemblée min n'o sigira kalon kan ale yɛrɛ sigira namara min kan o bɛɛ jɔsilen kɔfɛ CEDEAO ye pression minnu kɛ an'u ye wulikajɔ min kɛ ko fo IBK ka segin a nɔ la ou bien a ka rétablir les institutions n'u dɛsɛra CNP la ka taa kɛra ko bɛɛ b'o la ka na solution sɔrɔ a la o solution in de kɛra n'o o ye gafe min ni bɛɛ bɔra a kalama n'a a bɛ fɔ o ma k'a fɔ transition yɛrɛ ye bɛnkan min kɛ ni o de fana ye charte ye o charte in de y'a jira k'a fɔ baara minnu kan ka kɛ o charte in na jamanaden bɛɛ da donna la validation kɛra fɛn na CICB la mais o validation in senfɛ a y'a ɲinina k'a fɔ ko mɔgɔ ka sigi transition kunna min ka sɔrɔ a tɛ fanga ɲini a tɛ parti politique ɲɛmɔgɔ tɛ wa a tɛ taa élection na o woyo n'o kumaw parti politique de ye yɔrɔ bɛɛ kɛ mankan ye nka tuma min ni bandaw sigira o kuma in o datugura filanan min nana kɛ gouvernement premier ministre kuma min bɔr'o la an taara ni CV an ma taa n'a ye kuma kɛra an tɔgɔ la a kɛra ta mɔgɔ minnu nana n'o woyo kelen o parti politique kelenw ye o fana kuma banna gouvernement sigira minnu b'a la u b'an tɔgɔ la u t'an tɔgɔ la u donna an tɔgɔ la an ta tɛ jɔyɔrɔ ko ye n'a kun kɛra ta IBK kun ye nin d'a ma n ma nin d'a ma o parti politique mɔgɔ dɔw de fana y'o kuma kelen kɛ o fana banna a tɔ tora kelen min ye n'i y'a ye u bɛ kule la ne bɛna f'i ye pourquoi pour l'histoire pour que Maliens k'a dɔn je ne suis pas un invité je suis l'un des acteurs majeurs kuma faamu donc o baara in na CNT ko kuma min filɛ gafe fɛn o fɛn ye nin ko ninnu sigi sen kan a élaboration ani k'a waleya n ka hakilila b'a la donc an bolo bi a ka kan an ka kunnafoni de di jamanadenw ma CNT yɛrɛ ka baara ye mun ye a bɛ se ka mun kɛ munna a kɛra mɔgɔ 121 ye hakilila jumɛn nana n'o ye a bɛ se ka mun kɛ nin camancɛ fanga in na pour que jamana bɛna don 4e république min kɔnɔ a kana fɔ ko mɔgɔ damadɔ dɔ ka hakilila don donc a ɲinina assise minnu validera n'o nana ni charte ye ko inclusivité positive ko jamanaden bɛɛ k'i yɛrɛ y'a la a kɛcogo ɲuman na mɔgɔ ma sɔnna k'a fɔ jamana bɛ taa cogo jugu min kɔnɔ n t'a si dɔn min n'o kɛra sababu ni jamanadenw wulila ko ka fanga bin mais mɔgɔw ma wuli ko i bɛ ka fanga bin k'a tɔgɔ Ibrahim Boubacar Keïta o
ko dɔw de ye kɛra jamanadenw ye limaniya sɔrɔ ka danaya sɔrɔ ka fɔ i bɛ ka se jamana kɔrɔ misaliya 3 dɔrɔn a bɛna tuma min a y'a sɔrɔ jamana lakanabaliya bɛ Kidali bi Farabugu de bɛ fɔ o bɛ Segu de kabini Ala kɛra Mali ye rébellion ma se mɔgɔ faga ma se o régime jugu in de ka baara bon wari min tun bɛ di miliyari 1,100 san 5 kɔnɔ ko ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ armée ka se sɔrɔ a ka fanga sɔrɔ avion ka sɔrɔ char ka sɔrɔ o wari dunna jamanadenw kamana gana min ye fana kalanko ye o burujara fo ka se hakɛ la mɔgɔ tɛ se ka kuma tugun élection min tun bɛ yen k'a fɔ ko n'o bɛ kɛ sababu ye ka IBK falen député sigi kɛra cogo min bɛɛ y'a ye a kɛra nomination ye donc sɔrɔdasiw nana dɛmɛ kɛ jamanadenw ka wulikajɔ la ko IBK ka taa de mɔgɔ mɔgɔ bɔra minnu ye bitigi datugu maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan ani maa o maa n'u taara place de l'Indépendance a bɛɛ nakun ye de ko IBK ka fanga de bila o de tun ye laɲini IBK ye fanga bila a m'a bila a yɛrɛ ma ani maa o ma sigi ka kuma a wajibiyara de mais o wajibiyali la ne bɛna kuma dɔ fɔ ye soit on est démocrate soit on n'est pas démocrate je suis dans l'introduction avant de répondre à votre question démocratie kɔrɔ ye mun ye ko a bɛ jamana constitution kɔrɔ min n'a bɛ ka jamana an bɛ bɔ n tɛ se k'a fɔ kɔrɔlen puisque o constitution dafalen don ni charte ye que le coup d'état est un crime imprescriptible ko coup d'état kɔni ye haramu de ye haramu kɔda min ni yɛlɛma t'a la e bɛ se k'o fɔ cogo jumɛn na alors que o mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'anu tun bɛ nin wulikajɔ in na IBK kɛlɛ la n'anu tun bɛ nin wulikajɔ in na IBK kɛlɛ la o mɔgɔ ninnu an bɛɛ de bɛnna kan tuma min IBK binna an ye meeting laban min kɛ place de l'Indépendance la a ye taa gafew ta bɔlɔlɔ kan ne tɛ kunfɛ kuma fɔ k'a fɔ on félicite le peuple malien digne et debout pour son combat patriotique on a dit c'est le combat du peuple malien c'est le combat du peuple malien pour le départ de IBK féliciter remercier le peuple malien parce que nous le tuma bɔ min kɛra o tɛ se ka kɛ o peuple min bɔra ko k'u fo k'u barikada u ka wulikajɔ la jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan nka baara in labɛnna kulu jumɛn fɛ M5 RFP mais M5 RFP jamana M5 RFP e bɛ se ka ne da bɔ a la wa bɛɛ bɛ se k'o témoigner ka boloɲɔ sɛbɛn fura 3 min bɛ yen ko IBK ka fanga bila o 3 in ne bolo b'a la ni IBK tun ma fanga bila peut-être que ne bɛ min na bi o tɛ kɛ o ka wuli ka taa ni papier ko IBK ka fanga bila ka taa Kuluba ni gazi tera ko ka segin ne de tun b'o ɲɛma e bɛ se ka ne da bɔ M5 RFP ko kuma la dans ce sens tuma min na IBK binna a binna ni sira min ye mais n k'a y'a fɔ au point de presse in na qu'on se félicite de ce combat patriotique du peuple malien porté par le M5 RFP le vrai M5 RFP dont je fais partie i kuma faamu mais au baara in mun de dara kuma in kan parachevé par le CNSP donc e bɛ se ka kɛ démocrate ye cogo jumɛn na k'a fɔ parachevé ka tila tuguni ka n'i jɔ bi ko confiscation de pouvoir donc e ta ye jumɛn ye parce que i sago ma sɔrɔ sinon principe la olu ka karamɔgɔ ye min ye Alpha Umaru Konare ko in kɛra ne ɲɛna yan dɛ Alpha dit que tout coup d'état aucun coup d'état n'est un bon coup d'état il n'y a pas de bon coup d'état pourtant coup d'état de ale sigi fanga la Alpha Umaru Konare ni Musa tuma min na a tɛ sigi mais il dit que coup d'état si man ɲi politique mɔgɔ a bɛ hakɛ to politicien t'a fɔ politique mɔgɔ parce que politique o ye kuma wɛrɛ mais politicien nɛ min b'u la ka ca 100 aw bɛ se k'o fɔ cogo di ka CNSP féliciter u ka fasoden ɲuman la ka tila k'a fɔ bi k'olu b'a fɛ ka fanga confisquer parce que u nana politiciens nana min ye bi i ye min fɔ CNT o sigili i ka ɲininkali b'o de kan Conseil national de la transition n y'a faamu i ka ɲininkali b'o de kan n b'a fɛ maliyɛnw de k'a faamu ko wasabulon ko wasabulon tɛ yen gouvernement dɔrɔn parce que mɔgɔw tɛ min dɔn ne bɛn'o f'i ye ne ye chance dɔ de sɔrɔ 91 minnu bɛ ne don o kuma fɔ ne ma CTSP a kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ parce que je soutenais le CTSP n tun ka faamuya la o don musaka bɔ yen mouvement démocratique ka na o de ka ɲi ne tun bɛ bɔ ka taa a manifestation na mais bi je suis un dirigeant a mɔgɔ fɛn fɛn kumana a mɔgɔ fɛn fɛn jɔyɔrɔ sɔrɔ kuma fɛn fɛn fɔra a kɔnɔ ne b'a caman kalama mais olu de tɛ ne dɔn mais ne b'u dɔn donc u tɛ se ka ne berner u tɛ se ka ne hakili suɲɛ mais ne b'a fɛ peuple de k'a faamu o 91 organe 2 de tun bɛ yen tuma min na ni coup d'état kɛra jɔnni ye coup d'état kɛ Birisu Amadu Tumani Ture
Kafuna Kuno, olu de coup d'état ke ani Bakari Coulibaly etc. etc. Mais on est jonu nana fara ɲɔgɔn ka fusion ke o de mouvement démocratique min wulila ko Moussa ka bi. Mais ce qu'on ne dit pas aux gens, ce mouvement dit démocratique là était soutenu par la France. A sɔrɔ Mitterrand ne bɛ fanga la. Ma bɔ kuma kɔnɔ, c'est pour l'histoire. A sɔrɔ Mitterrand ne bɛ fanga la. Mitterrand ka muso kun bɛ yen ko Daniel Mitterrand Fondation Liberté. Daniel Mitterrand o de kun y'a muso ye. O de ka réseau tun b'u dɛmɛ. U kun bɛ caman financer u la. Olu tun bɛ ko minnu kɛ pour que Moussa ka fanga bi. O de ye Moussa ka fanga binni nɔgɔya o. Mais alors que IBK ka wuli IBK nɔfɛ, la France n'était pas chaud pour que IBK ka taa. Bon, Malien caman t'o dɔn. Mais peuple de IBK la tao. C'est le peuple malien qui a fait partie IBK. Mais comme les peuples ont des intérêts, la France dit que la France n'a pas d'amis à des intérêts. Donc, révolution, Mouro Saba de Baké. Ceux qui ont les grandes idées, les sages des philosophes ou bien des grands hommes, mais ceux qui exécutent, entre guillemets, c'est les fous. Ceux qui acceptent d'aller au sacrifice suprême, qu'on les traite de fous. Qu'à ça, martyr madame le 10, le 11, le 12 juillet 2020. 91 martyrs oubliés, John Moutokofo. Fona créa le symbole point de martyr, carré de martyr. Abana, on fait du symbole. Nous sommes au on ne parle même plus. Au voir nous dira comme nous gagnons les chamans kalama. Donc nous boudons. Et ma femme, mais bi, ma tourne kumala. Au 91. Mais au 91, cette espèce ira, ni hakil la mi, que pour que loi mumbeta beki irela. Oda to yentem kumakono. Oda to ayem kumakono. Oda to les jeunes chômeurs kumakono. Oda to lube kumakono. Donc au format, en réalité, cette espèce ni CNT avec lui. Dans ce sens. Chogo dit parce que pourquoi? C'était pour que bara munu tu mena ke transition gono no e charte min kera transition en 91. Loi électorale min kera, élection min kera pour que beki réala. Donc CNT fana kore de ko beki réala. Et beki réala kore en mo bisaba min kumbe comité stratégique la ore Malia. O mo bisaba ni a réparti. Do ye wulili ke ko jamana de nga bo o jamana de bora de ko anwa wulu bora de ko jamana de ga yelama jaw kala mun bora ko bitigi datu malien de l'extérieur no salfu minya fo ko barabagato ka bo fiento ka berebno be ka bo ka ta place de l'indépendance là o parti politique kuma de ya mais au peuple min bora pour que be ka bi au peuple ko ki yere CNT là bon mo ye keme ani kelen mo ani kelen a fora ko lujurato kulu ka ya kono ko muso ka fêtière ka yakono ko aw kunafundilaw ka yakono ko bagamono le monde paysan olu ka yakono ko jagokelaw ka yakono ko dinemo ka yakono ko afuma lada nyumantiku ka yakono ko jamana marabe yoro yoro o marabulon olu ka délégation ka yakono ni be munu yere fana tunye marfata jamana kama nuko na fora anyi benga ko nyonche no le signataire des accords kulu ka yakono bon ni ko be ni tla ko malien be ka yakono mo keme ani mo ani kele parti politique farale ɲɔgɔn tan ni kelen duuru ma an tun bɛ foroba kuma min na ni n t'a fɛ k'o tɔgɔ fɔ i y'a faamu n'an bɛɛ y'o fɔ ko M5 ko segin ka di olu ma mais aw yɛrɛ ni ala cɛ si vous voulez être conséquent et cohérent jamana ko la malien de l'extérieur fana b'a la u ka kuma nana barakɛ minnu kan parce que komi n b'u dɔn ko sɔrɔdasiw ta ye 22 ye ko sɔrɔdasiw b'a fɛ ka démocratie ta en otage ko sɔrɔdasiw b'a fɛ ka kɛ tan mais jɔn ye démocratie ta en otage jɔn ye démocratie faga. C'est eux. C'est un bisaba bi. Kabini Alpha be fanga la. Olu de be jamana nafolo tila ni ɲɔgɔn cɛ. Ko parti politique dɛmɛ. Même misala kelen RPM. I bɛ ka fanga jugu in ka parti. Milliard kelen ni kɔ de bɛ d'u ma. Kabini i bɛ ka sigira k'u ka dun. Ko parce que san o san e b'o kalama. Min ye Adema ye 800 millions kɛmɛ seegin o bɛ di Adema ma. E delila ka Adema ye ka kuma hali mɔgɔw fagara Adema ma kuma. O Adema bɛ kun bɛ IBK ko olu bɛ n'a bɛɛ la olu ma deli ka taa opposition na kabini Alpha ye fanga ta fo ka se bi ma olu ye démocratie kuma fɔ aw ɲɛ o sabanan IRD o IRD kelen min fana bɔra Adema kɔnɔ n'a bɛ fɔ ko opposition de don wa o IRD kelen olu fana bɛ plus de 700 millions ta CODEM plus de 104 millions ou bien 114 millions ni parti b'i bolo siège bɛ se ka justifier million wɔɔrɔ bɛ d'i ma san o san. U y'o de kɛ ka jamanadenw o nafolo in aw b'o kalama jamanadenw b'o kalama olu mɔgɔ kelenw ka wuli bi ko démocratie est en danger o mɔgɔ kelenw élection min kɛra a laban in na
i b'a ye a liste contre nature ADEMA IRD SADI SENEDI AMPR u bɛɛ donna liste buruja la contre nature e ko fanga man ɲi e n'o bɛ taa député ɲini cogo di o ma kɛ wa o ma kɛ wa o ma kɛ bon n'o kɛra olu b'i nous dire quelle leçon de démocratie ils ont à donner mais o de dɔrɔn tɛ hali n'u taara liste min na hali ni liste propre don n'u taara u b'u to assemblée la ka yɛlɛma ka taa don parti wɛrɛ la transhumance politique u y'o fana kɛ u ma deli ka loi ta bada assemblée la jamana bɛɛ démocratie bɛɛ qui se respecte c'est comme ça n'i taara parti min na n'i ma ɲɛ i bɛ bɔ a la i bɛ démissionner segin bɛ kɛ élection de kɛ non non i bɛ to assemblée la dɔrɔn i bɛ carré fara yɔrɔ min ka di i bɛ taa u bɛ député feere yan député sanna yan a tɔgɔ cɛ in tɔgɔ Bube a ka parti tɔgɔ tɛ Asuma tuma min a kɛra premier ministre député 2 de b'a ou bien 3 mais tuma min a kɛra premier ministre a ye député san député nana don a ka parti la fo ka taa se 19 ma parce que on le voyait déjà devenir président o ma kɛ yan Adi Ɲangadu i ye parti créé ni wari ye ka député san o ma kɛ wa bon ninnu bɛna mun démocratie ko kuma fɔ aw ye ninnu parce que ne yɛrɛ ka problème ye min f'i ye bandaw de ma jɔ a jɔyɔrɔ la tout le problème là c'est bandaw e bolo a kan ka mun kɛ a kan ka min kɛ a tun kan ka min kɛ c'est-à-dire que fɛn minnu b'u nɔfɛ a ye kuma minnu fɔ kiiri min b'u nɔfɛ ka taa n'u ye kiiri la a fɛn fɛn bɛ yen k'u da donna jamana ɲagamini kuma la ka tugu poursuivre kelen ka auditer leur gestion à l'Assemblée nationale ka tila tun k'a lajɛ wari fɛn fɛn donna jamana institution na n'u tun bɛ yen k'o bɛɛ lajɛ a fɛn fɛn kɛra ministre ye k'u ka baara sɛgɛsɛgɛ. N'i y'a faamu comme mais vérificateur ko don wa dossiers sont clairs o c'est clair parce que u bɛ min fɔ ni sa ni wuli kɛr'u nɔfɛ dɔrɔn ko pour des raisons politiques mais politique kɔrɔ ye mun ye politique kɔrɔ ye de an ka jamana jɔ politique kɔrɔ tɛ de prendre le pays en otage olu bɛ n'i ye politique mɔgɔ ye kɛlɛ o kɛlɛ la o ye sigiyɔrɔ kɔrɔ ye ale ka sigiyɔrɔ sɔrɔ ou bien min bɛ ale k'o pousser n'o tɛ jamana jɔ mɔgɔ bɛ se ka jamana jɔ ka tɛmɛ sɛnɛkɛlaw kan wa mɔgɔ bɛ se ka jamana jɔ ka tɛmɛ jagokɛlaw kan wa mɔgɔ bɛ se ka jamana jɔ ka tɛmɛ bololabaarakɛlaw kan wa mɔgɔ bɛ se ka jamana jɔ ka tɛmɛ ouvrier kan wa mais e y'olu ye grève la wa e y'olu ye ka kule jamana kɔ au contraire jamana bɛ impôt ni taxe minɛ olu de la k'a di politicien ma a ka dun e bɛ politicien joli dɔn ko min bɛ balo min tɛ décret a man ca dɛ a bɛɛ de bɛ balo décret la c'est pour cela chaque fois n'u décret ma kɛ k'u nommer dɔrɔn u bɛ yɔrɔ bɛɛ kɛ mankan ye n'o tɛ kɛlɛ kun ye jumɛn ye fanga bɛɛ ko kalo 18 o kalo 18 kɔnɔ ko maliyɛn bɛɛ da ka don a la pour que loi min bɛ ta bɛɛ k'i yɛrɛ ye a la kana to politiciens bolo parce que n'u taara u bɛ taa politicien loi de ta ni bɛɛ taara yen jagokɛlaw bɛ yen mɔnikɛlaw bɛ yen sɛnɛkɛlaw bɛ yen maliyɛn de l'extérieur bɛ yen denmisɛnninw bɛ yen musokuluw bɛ yen bɛɛ bɛ yen mana bɛ biri jɔnni ɲɛna parce que mɔni bɛ direct là le monde est en direct aujourd'hui et ils sont en difficulté parce qu'ils se sont toujours servis sur le dos de l'État et pour une fois ils sont en difficulté. Donc, on va faire fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour affaiblir la transition, faire chanter les autorités de la transition pour qu'ils reculent. Olu b'a fɛ a kɛ cogo min a ka kɛ ten. Donc, tilali cogoya ɲɛna e bolo. Mais ka ɲɛngun da b'a la, n bolo b'a la, n sen b'a la, ko a ɲɛna. Je veux que seulement je communique pour que le peuple les gars. Je ne vais pas soutenir la transition et puis croiser les bras, laisser les vautours là venir s'accaparer comment on appelle ça, de l'espoir du peuple. Observez ce que je dis. Ou on est démocrate ou on n'est pas démocrate. Moi, je suis ça. Alors, ni ma so fait ma départ d'amener pas contester. Mais ils ont fait le profil bas. Comme ils bama be dachoumi. Maintenant, comme à sera yoro doma, ou ba don ni derrière ligne droite, nous man c'est qu'on nous contrôle dron, c'est fini. Et pour que au Canada, on va faire que peuple la cliché. Notre peuple ka kelete biuluyo, peuple ka kele lakanangana. Ni be bobi kibita segu ijorlenu, ni bita mobti ijorlenu. Kuma tek tumutu ni gawo ma atoere moto ma fotu yuk makame la kalante jamana kono yuk makame demisonu te bara soro yu ye ka fara ɲɔgɔn kan ka coalition kɛ k'u ko continue yo ye olu bɛ milliard minɛ pour que ta fɔ baara tɛ demisonu bolo vraiment il faut renoncer à ça parti politique kɔrɔ ko bɛ jamana jɔ mais jamana bɛ milliard de ma e jamana jɔ la e ko de jamana dunna de e bɛ milliard sɔrɔ fɛn min na o bɛ dabila million kɛmɛ seegin o bɛ dabila million kɛmɛ wɔɔrɔ san o san o bɛ ta ka di ma parti b'i bolo dɔrɔn siège bɛ dɔrɔn million wɔɔrɔ bɛ d'i ma ça veut dire que c'est comme c'est une manière de dire indirectement k'a fɔ kalo kalo bɛ sara 500 000 o mɔgɔw bɛ se ka mun ye jamana san 30 jamana ka bi jɔnni y'a bi parti politique tɛ yan jagokɛla m'a bi balakɛla m'a bi
malien de l'extrêmement bi politicien ne abi olu be jamana be mara olu be jamana mara olu de be mogo nommé olu be mogo bla fambe olu be fara ɲɔgɔn kan k'u yɛrɛ protéger ni min kɛra député san 5 immunité te ɲininka haye n'a ye kojugu kɛ n'a bɔra a bɛ teliya tugun k'a ka mandat renouvelé entre les 2 tours donc a bɛ to assemblée kɔnɔ yen et puis c'est tout il n'est pas poursuivant cour de justice ma deli ka mɔgɔ si ɲangi yan ancien ministre tɛ ancien député tɛ bon ni institution kirikiraw minnu sigilen don ɲɔgɔn kan il faut réformer donc u t'a fɛ peuple k'o faamu o bɛna tubabukan fɔ ka kumaw fɔ ka mɔgɔw hakili suɲɛ ko sɔrɔdasiw b'a fɛ ka mais jɔnni joli bɛ bɔ yan bɛɛ bɛ ka sa mais jɔnni sata ye jɔnni ye en première ligne sɔrɔdasiw tɛ yan sɔrɔdasiw tɛ yan mais comment voulez-vous que olu ye risque ta ka taa IBK daga bɔ mɔgɔw da la k'olu k'u sen bɔ a la et puis les 22 là c'est même pas trop an kun bɛnna 30 la ne m'a dɔn pourquoi u ye segin bɔ a la parce que 22 ye min ye sɔrɔdasi bɛɛ b'a la gendarme bɛɛ b'a la garde bɛɛ b'a la a fɔ force de défense de sécurité n'i ye parti politique bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bureau bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ armée tɛ dɛ armée tɛ dɛ c'est à dire que tu prends seulement un corps de l'armée olu ka ca o bɛɛ ye n'i ye mission ni fonction ta k'a lajɛ la défense de la sécurité des personnes leurs biens ça c'est la mission des forces de défense de sécurité démocratie ko ka fanga kalifa politique ma tubabuw y'a fɔ de k'an ka kɛ ten u y'an wajibiya ka kɛ ten a n'a ɲagaɲaga mais anw ka politicien fanga man ka kalifa ma fanga kan ka kalifa peuple de ma et c'est cette procédure là qu'ils veulent pas parce que peuple ye mun ye bɛɛ da ka don a la ni bɛɛ da donna o bɛɛ ka loi de o mais politiciens ka taa ko non ko assemblée politique kɛ yɔrɔ ye nin tɛ ka mɔgɔ hakili suɲɛ yen nɔ de a bɛ f'i ye ko jamana sariya bɛ kɛ tan ko sɔrɔko bɛ kɛ tan ko baganko bɛ kɛ tan ko lakanako bɛ kɛ tan ko kalanko bɛ kɛ tan ko diinɛ ko bɛ kɛ tan e bɛ sigi cogo ɲuman na mɔgɔ ka taa récépissé ta administration territoriale la ka bureau sigi mɔgɔ 20 mɔgɔ 40 ale b'o décider e min bɛ taxe sara e min bɛ impôt sara milliard bɛ ta ka d'ale ma 700 millions bɛ d'a ma 800 millions bɛ d'a ma ale de bɛ tila tuguni ka bila V8 kɔnɔ garde bɛ bila ale kɔ ale de tɔgɔ ko parti politique e tɔgɔ ko citoyen lambda i yɛrɛ sigilen ɲɛna u b'i kɛ laloma i b'a kɛ to i yɛrɛ ka jamana kɔnɔ donc u ka kɛlɛ ye yɛrɛ ko kɛlɛ ye et on va pas les laisser faire n'a y'u diya u k'a ta n'a y'u diya u k'a to yen et le pays va continuer ni min forlen don i ka taa élection na élection na ni fanga b'i la n'i gagnera min kɛra transition kɔnɔ n'o ma diya i ye i bɛ loi yɛlɛma parce que en ce moment tu es légitime et légal mais bi kana parti politique jumɛn bɛ yen bi a kelen yira n na min bɛ se ka mɔgɔ 1000 labɔ n'a ma taa sotarama ta a tɛ yen alors quelle légitimité ils ont parti ka ca 200 ye a ka ca 300 ye est ce que jamana ko ya jamana minnu ka bon ni démocratie ba don Amérique 2 de bɛ yen Faransi bɛɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan ɲɛnama bɛ a tɛ segin bɔ anw ta ka ca 300 ye n ko wari de bɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ e hakili la jamana ko don wa i b'u jate a 100 la 98 i tɛ mɔgɔ y'u la ko min bɛ se k'a fɔ ne politicien tɛ dɛ ne ye nin kɛ jamana ye fondation tɛ k'a fɔ ko a bɛ fɛn dɔ yir'i la k'a y'o kɛ jamana ye a tɛ yen n'i y'a ye ka fɛn o fɛn kɛ wagati min na o b'a sɔrɔ a da bɛ fanga la ONG agir ONG ceci ONG ça parce que jamanadenw ka wari don n'o bɔra yen dɔrɔn parce que c'est les moyens de l'État une fois qu'ils n'utilisent plus les moyens de l'État ils disparaissent parce que u ka baara u bɛ balo politique de la politique tɛ u ka jamana servir c'est pour eux au se olu ka kɛ fɛn ye u ka mɔgɔw mara c'est comme un système colon. Et pour arrêter ça, il faut trouver une solution. Voilà pour répondre à votre question. bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga a kɔni contesté la mɔgɔw wulila k'u jɔ k'a fɔ gɛlɛyaw bɛ yen ko fanga in ka ta ka bɔ yen ala y'a kɛ fanga in taara ka bɔ yen an bɛ camancɛ fanga min kɔnɔna na jamanaden caman kɔni kun nisɔndiyara k'a fɔ ko Mali kura dilanli kɔni o bɛna daminɛ sisan o waati kelen in na maa dɔw fana wulilen don u ka hakɛ ɲini mun na yala jamana bɛ degun min kɔnɔ sisan yala nin ye hakɛ ɲini waati ya grève minnu bɛ sen na mun b'i bolo k'a fɔ o kan. Bon ne hakilila fɔ la ka caya mais n b'a fɔ a fana ka média kan télé kan c'est-à-dire que il faut que ala ka hinɛ jamana in na quoi et tu bɛ ka kuma munumunu INTM de don ne tɛ munumunu j'assume le bureau syndical de l'INTM est inféodé au pouvoir fanga lafasa syndicat de don IBK san 7 u bɛ ka fɛn o fɛn revendiquer a bɛɛ ye IBK a dɔw yɛrɛ fɔ a tɛ ka wagati n'u nana kalo 2 IBK ye dɔ fara a sara kan kɛ 150 millions an ma taa grève la IBK ka régime ye 1100 milliards dun ye an ma taa grève la école binna k'a da dugu ma an ma taa école la
Maintenant, vous parlez d'harmonisation, d'harmoniser les salaires. Mais Dieu franchi, au Bekeni critères je ne suis pas syndicaliste, mais je connais le milieu syndical. On va dire que les prétentieux. Le syndicat donna quelle est la 91, ni hakila mi ne ba don. C'est Boïse Alaka Hinala qui était le secrétaire aux relations extérieures. Aya soro Karambe, Bar Karambe de secrétaire général, aya soro syndicat quel nom de Yentem, il n'y avait pas de. Boïse Kume Kurufina, ni ka grève misika kadala. Ou donna ni hakila mi Kafoko beta grève illimitée là. Koumi Kama, c'était pas une revendication salariale, c'était politique. Il s'est dougré dans la choumi nebado. Vraiment au Kassawali quoi. Syndicat Koroko unité d'action. Syndicat est Jamana Djokodi. Mais est-ce que nous mettons Jamana Djokodi là? Jamana Mimbi, Abina Fofarabu. Jamana Mi Kalante. Jamana Mi Lakanante. Jamana Mi Amé qui a fait que la transition pour éviter des troubles. C'est le moment que l'INTM, qui se dit la première force syndicale, où nous devons vouloir donner la voix à tout le monde pour essayer de mettre la transition en difficulté, soit disant que Oulu ka l'anini. L'anini forum de l'anini beo jamana ka kisilié. Est-ce que bi des mouvements de nature revendicatifs, est-ce qu'aujourd'hui on veut porter un coup à la transition ou on veut la réussite de la transition? L'État est une continuité, certes, mais la transition n'est pas une continuité. La transition a une feuille de route claire. Charti Bora, Urutumeyum. Ils ont été invités, ils ont participé au débat. Ils n'ont jamais dit qu'ils ne sont pas d'accord avec la charte. Alors, nous sommes mais Charti là, comment takono mimbe talike ni mbona nuna. Mais fin d'obé, haïnika, akedoka nini. Eba nini anini tumala. Quand on une transition, demande aux plus aux autorités d'aller rapidement à des élections et que la transition est respectée pour que au moins barakelo kasi ou nini fanga fait qui est légal et légitime. Parce que loi moumena à l'Assemblée nationale, nous aussi contester. Ni a yebi CNT kele bala parce que ulu rebe ga fuko attendre ça va doulouma. Nani doulouma ulu rebe ko attendre ça va doulouma. INTM parce que ko syndical central syndical mbulu bolo ko attendre ça va. Ko bega kelengelen so. Ni beko ga kelengelen so abe joa. Mais ulu be togola John me kumoto ngo katlere be kumoto togola. Ote bengaya. Mais pourquoi ote bega ga nani tlaw ni ngonje? Parce que les gens veulent beurre et l'argent du beurre. Donc vraiment il est temps que le président de la transition Bandao de s'assumer. Ninedo, je prends un décret patriotique de suspendre les grèves pendant la transition et de créer large front de soutien à cette démarche. Démocratie au dehors, c'est le rapport de force. Donc, au Ketchouya B. Ketchouya B, là, mais Ibeka Tatra Ibeka n'a fait Ketchouya de Ningalikera, fait nos bêtises Ningalikera. Tu agis. Il agit pour l'intérêt du pays. Tu mets le pays en état de guerre et suspends les grèves. Mais le pays n'est pas en guerre. On ne veut pas refuser que le Mali est en guerre. Mais le Mali est en guerre. On tue les militaires tous les jours, on tue les policiers, on tue les gendarmes. Et on veut faire croire que c'est de l'insécurité. Mais c'est un pays en guerre. Et bien tout là, avec une transition en plus, ni une transition déstabilisée qu'à free. Et bien on et bien on doit mais qu'est-ce qu'ils veulent ces gens-là? Vous avez allégeance à Ibeka pendant tous ces mandats et maintenant vous sortez vos muscles contre la transition. Donc pour moi, il faut que la base se désolidarise de cette action qui me paraît excessive de la part de l'INTM. Et comment la banque m'a dit que transition de la façade. Transition la façade te catégorie fo bandaouye catégorie fo asimi ou bien motarwani transition y de coup de main pour que chamanche fanga ka kunche ni jamana ka kumota parce que ni transition nyana belien beba fo ko anye boli minga ka ibeka gain on a raison dienya ba non et malais ils sont pas responsables boruga président no ka gain et voilà ils sont dans une situation pire que leur ancien président et ça les Maliens ne doivent pas accepter. Il faut pas que les politiciens vous poussent dans ça. Aucun intérêt c'est de faire le relais. C'est de défendre la transition pour le Mali. Donc, nous nous faisons même nous sur la si nous arrangeons sous. Nous avons foro la belle ou foro ni so de babou. Mais parce qu'ils cherchent la petite bête. Donc il est temps de m'en donner en gagner
que jamana de la façon, pas les politiciens. Donc malien befu ka duwawu kɛ ala ka jamana basigi an ce. An b'i fo an ka wele jaabili la an b'i fo i ka nin hakilina ninnu dili fana na. An lajɛbaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲamadali la ani Isa Kawujumi de tun bɛ ɲɔgɔn bolo ni ale semasi coordinateur général ye a ye hakilina caman di jamana taabolo kan an b'a jigiya k'a fɔ a ye faamuya caman sɔrɔ a ka kɔrɔfɔw la an b'aw fana fo a k'an bɛn donna nataw la.